Tout est parti du vendredi 10 juillet 2020, où les manifestants s'étaient retrouvés pour la énième fois au monument de l'indépendance, à la demande du M5 RFP, pour réclamer le départ de Ibrahim Boubacar Keïta. Il y a eu un certain nombre de marches, ce n'était pas les premières, on avait commencé ce processus depuis le mois de juin. Et il se trouve qu'il y a eu une marche de 10 qui a un petit peu dégénéré dans la mesure où il y avait des casseurs qui sont allés attaquer un certain nombre de lieux, surtout l'Assemblée nationale et puis le RTM. Ça, on ne sait pas encore comment est-ce que la situation a dégénéré. Après un moment passé au monument, les leaders du M5 ont décidé de passer à la désobéissance civile. Après la lecture des 10 commandements par Mme Si Kadiatousso, Issa Kaoudjim, coordinateur général de la CMAS et non moins membre du comité stratégique du M5 RFP, donne les premières directives de la désobéissance. Tous les documents qui nous engagent, ça engage l'organisation. Tout le monde ne peut pas parler. Moi, je ne suis pas passé par le dos de la cuillère. Je l'ai dit clairement, mais j'assume ce que j'ai dit, mais c'était tout le groupe qui l'avait validé. C'était quoi? C'était tout simplement de dire aux manifestants, pacifiquement, d'occuper l'Assemblée nationale, l'ORTM et la primature. Nous faisions partie de ceux qui sont allés pacifiquement à l'office radio diffusion du Mali et nous sommes restés plusieurs heures sans qu'il n'y ait ne serait-ce qu'une chaise déplacée. De façon pacifique, nous avons manifesté notre régime du pouvoir qui alors était devenu un fardeau pour le peuple malien. Bon, nous sommes restés, nous avons appelé au calme, nous avons appelé les manifestants à s'asseoir, à s'apprêter pour y passer la nuit, à ne rien casser parce que nous estimons que l'ORTM est la propriété privée du peuple malien. Bon, nous sommes restés plusieurs heures avant que nous s'abattent sur nous les grenades lacrymogènes, les tirs à balles réelles et toutes sortes d'agressions physiques. Après s'ensuit toutes les dérives ainsi que des violations graves des droits humains, que ce soit la destruction des biens publics, privés, ainsi que des arrestations. Ils sont venus me chercher 23h25, entre 23h20 et 25, ils sont venus avec 2 véhicules, dont un bourré de commandos, et le deuxième était un véhicule banalisé, pour venir me tirer de ma maison et aller me jeter dans les toilettes. Donc, à partir de ce moment, je n'avais aucun contact avec l'extérieur. Je suis resté pendant 48 heures. Je ne suis sorti qu'une seule fois, alors pour audition. Donc, je ne pouvais pas savoir ce qui s'est passé dehors. Je pense que c'était le 11 ou le 12 juillet. Nous nous sommes transportés au camp 1, parce que c'est un lieu de privation de liberté que nous appelons unité d'enquête. Donc, c'était de façon inopinée, comme la loi nous autorise à le faire. Donc, une fois sur place, nous avons eu accès à 3 personnalités politiques qui étaient interpellées et qui étaient détenues au camp 1. Nous avons échangé avec ces 3 personnes. Bon, il y a une particulièrement qui se plaignait de ces conditions, à la fois d'interpellation et de détention. Donc, nous avons pris pour note, il nous a fait savoir qu'il dormait à même le sol, que en 48 heures, il n'a eu droit qu'à un sandwich, et que les conditions de son arrestation ressemblaient beaucoup plus à une interpellation ou à un enlèvement. Donc, c'est des choses que nous avons notées et qui constituent des allégations de violation des droits de l'homme. Mais dans tous les cas, ce qu'on peut dire à ce niveau, lorsque nous avons voulu accéder aux cellules où ces personnes étaient détenues, les éléments de la gendarmerie se sont opposés. Donc, à
partir de ce moment, c'est une violation des droits de l'homme. Parce que notre mandat, c'est la loi qui nous autorise à aller visiter tous les lieux de privation de liberté et de nous assurer des conditions de détention de toutes les personnes qui s'y trouvent. À partir du moment où on nous empêche d'accéder aux cellules, nous estimons que les propos de la personne sont fondés. Voilà. Et il y avait une autre personnalité qui était un grand malade sous traitement, bon, qui nous a fait savoir que la personnalité n'a pas eu droit à ces médicaments dans un premier temps, et même le droit de visite de sa famille, il y avait des restrictions. Donc tout cela constitue des violations des droits de l'homme. Donc nous avons fait également à ce niveau un rapport circonstancié, bon, qui sera transmis à qui de droit. Des victimes, il y en a eu le 11 dans les rues de Badalabougou vers la maison de l'imam Mahmoud Diko ainsi que sa mosquée. Une probable utilisation de la force spéciale antiterroriste pour réprimer les manifestants est sur beaucoup de lèvres. Et il se trouve que le lendemain, il semble que ce soit la Forsat, qui est une force antiterroriste, qui se soit trouvée dans la rue des deux mosquées de Badalabougou, donc celle où il y a aussi la mosquée de l'imam Diko. Et en tout cas, il y a eu des coups de feu. Et ces coups de feu ont occasionné des décès. Alors, moi j'ai un gros souci sur le nombre, puisque le M5 RFP nous parle de 23, alors que tout ce qui a été documenté, et au niveau des hôpitaux, et au niveau de la division des droits de l'homme de la MINUSMA, et au niveau des associations de défense des droits de l'homme maliennes, la CNDH, la MDH, Amnesty, c'est 14. Donc il y a un hiatus en termes de chiffres, mais en tout cas il y a eu des morts, et il y a eu des morts par balle. Il y a aussi eu des morts par balle devant chez Mme Manas à Danyoko, dans la mesure où un certain nombre de personnes voulaient s'attaquer à son domicile, et qu'il semble que les gardes, alors il semble que ce soit peut-être des éléments de la garde nationale qui étaient chargés de sa protection rapprochée, ont fait usage de leurs armes eux aussi. Il y a eu des décès là-bas. Alors il semblerait, à ce qu'on a comme information un petit peu vérifiée jusqu'à présent, qu'il y ait eu certainement une dizaine de décès au niveau de la rue des deux mosquées et de la mosquée, et 4 devant chez Mme Danyoko. Bon, on en est là. Alors, les deux, je dirais, forces mises en cause sont du côté de la mosquée, la Forsat, qui a priori n'avait rien à y faire, il faut dire les choses comme elles sont, hein, puisque la Forsat c'est une force antiterroriste. Si on n'a pas trouvé qu'il y avait des terroristes dans cette mosquée-là ou dans cette rue-là, je ne comprends pas pourquoi est-ce qu'elle a intervenu. Et une des grandes questions est de savoir aujourd'hui d'ailleurs qui a donné l'ordre à la Forsat d'être se rendre là-bas et pourquoi est-ce qu'elle a fait usage d'armes. Ça c'est une question. Le deuxième côté est un petit peu plus compliqué, dans la mesure où quand vous êtes en charge de la protection rapprochée de quelqu'un et que vous avez une masse de personnes qui arrivent, c'est clair que même sans paniquer, quand vous voyez que vous êtes en sous-nombre, ben, vous défendez avec ce que vous avez. Il se trouve qu'eux, ils avaient des armes. C'est le 10 Boli. Au Boli, à donner matin. Boli Kara. Comme mon Kara ou Kara. Mais le 11, comme le samedi, Kabako Yemi, Nembi Mabo, Matayorola, Makna, Mafemvo, le 11 Nesgile Ngasso. Marfatikou Tarachoum. Utarachoum. On est maniami ntara ala bodon. Ala mamu si kabe odoma ulu toral. Kene ngai. Dala ani misirila. Ala ka hinu na ala ka ya. Mais akaba ko yoro en mini. Forçante be divine ka so. Kamara fachi. Fari kinyana ko kwambe film de. Après ces événements, une mauvaise prise en charge par les autorités sanitaires de l'hôpital Gabriel Touré est dénoncée. Et c'est grâce à un collectif que les victimes ont eu droit aux soins de santé. Au Konola, la Angoula, Ninchouala, donc à Banabato, recensé
Au Doni Kama, il y avait 23 blessés graves, Gabriel Touré là. Il y avait 5 blessés graves au niveau hôpital du Mali là. Donc, au Kono, on a recensé, mais Flak me réala. Mais Mogonani Fatura 23 ina au Kono là. Gabriel Touré Mogo la bla. Mais en réalité, Oukma Kenya, au prévu, au flène Luxembourg de là, Ibrahima Balo, qui s'est allé sur à Sena, à Séninkari, à Woroni, Sénkabo. Donc, allez, fenêtre, pour qu'elle finisse à Kaka Gelen, Kosobe, pour qu'on finisse opérer, n'est-ce pas bien qu'on place, parce que Gabriel Touré Moke à Magny. Toi, Ibrahim Balo. Pour dire sur la marche d'eau fait, souffert, boto. Nous mettons forage en pharmacie. Bon, pharmacie, allez ni digo kayoro akaja maternité et pemi mun nyonche misiriwa yoro. Bon, il y avait jama balai. Neni terige no e digo e modi digo. Bon, an joan jama e. Bon, ame balmuna no nganga segi anga nasu. Ima fama, ambe ka segi ka tagama kana su. Ambe balmuna polisu balla kana we gazeti. Bo e gazeti an bolla an dogo o kare ɲɛfɛla in na du dɔ kɔnɔ yen bon mankan sumayara dɔɔni bon ale bɔra k'a bɛ taa ne ko non a k'a to mankan ka sumaya bon ale bolila ka taa bon a bɛ 100 mètres bɔ ale bolila ne yɛrɛ y'a ye non mankan sumayara sisan ne ko n bɛ boli ka taa sisan o ye bali kɛ ne sen na ya petini dɔ de bɔra misiriba in yɛrɛ kɔnɔ ka boli ka na komi bali ye ne sɔrɔ ale bɛ kule la bali ye ne sɔrɔ bon bali cogo la o bali o i fili a disi de kan bon bali perdi fana taara digo in sɔrɔ an taara clinique la o y'an cɛ o yɔrɔ la ka taa clinique la bon clinique mɔgɔw ko non an ka taa Gabriel Touré la bon an taara Gabriel Touré la an 2 semaines 3 semaines u tɛ maga n na bon ala ni collectif sababu bon olu ka cɛsiri la u wulila bon u magara n na bon u y'an opéré bon opération ma ɲa bon an filɛ nin Luxembourg de la bi ala n'olu sababu bon ani dɛmɛbaga ɲuman an y'o dɔ sɔrɔ o ye mɔgɔ 5 ta na ka na n'an ye an minnu ka cas ka jugu k'a b'an dɛmɛ. Kalama mun ye artisanat gardien ale bɛ ɲɛgɛn garder o cɛkɔrɔba in denkɛ Adama Traoré a bɛ si bɛ san 13 ale fana kisɛ y'a woro kari ka tila k'a bolo gauche kari donc ale fana gɛlɛyaba tun b'a la ja bali b'a sen yɛrɛ la hali bali tun ma bɔ donc docteurw fana y'o fana lajɛ u ko u ye radio ni fɛnw bɛɛ kɛ donc ko o fana ko fo ka opérer parce que a fana ka k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko fo ka opérer. Marche ko in na samedi dɔɔni ne tun bɛ n fa bɛ wɔrɔ an tilala dumuni na ne tun bɛ ka taa n ka wari de minɛ muso dɔ la ne bɛ mana ne feere ne tun bɛ ka t'o wari minɛ tɔɔrɔ la kuru kɔnɔ bali fana ne sɔrɔ yen nɔ artisanat kuru kɔnɔ an sɔrɔ yen téléphone tigi dɔ de tun bɛ yen nɔ o ni ne kɔrɔkɛ o taara ne ye ne fa kɔrɔ o ye ne ta ka taa ne fa kɔrɔ o ni ne kɔrɔkɛ jɛra ka taa ni ne ye Gabriel Touré la u ko k'u bɛ opération de kɛ an bɛ Gabriel Touré la joginni kɛlen an taara Gabriel Touré la an y'a y'u ka a ma mago ɲɛ kosɛbɛ u ye baara min kɛ a ma kɛnɛya an taara so dɛmɛ dɔw de nana n'an ye yan nɔ k'u bɛna opération kɛ ayiwa komi masi fɔlɔ la u y'a ban jumadon fɛ filanan in na a kɛra an ɲɛna k'a bɛ ban jumadon in fɛnɛ na ale kɔni taara fa kɔrɔ samedi fɛ a y'a sɔrɔ yen nɔ an ka laɲini kɔni ye kɛnɛya de ye ni mɔgɔ sera k'an dɛmɛ ka furakɛli ninnu kɛ sinon se foyi t'anw ye ni mɔgɔ sera k'an dɛmɛ kɔni o de ka d'an ye walasa an den ka jɔ a sen kan cogo min na ka se ka k'a biɲɛ an k'u dɔn. Kisɛ ye mun sɔrɔ a cɛya la Modi Digo an sera yan docteur ko dans l'immédiat k'a ka don bloc kɔnɔ parce que n'a ma don bloc kɔnɔ n'a kun tɛmɛra kunun ni bi ɲɔgɔn kan k'a kun bɛ se ka kɛ a nin bɛ to a la parce que a cɛya kun infectera a ko hakɛ to kuma n'a fɔ cogo don a infectera ka nɛn ni fɛnw ta donc dans l'immédiat ko k'a ladon donc Modi Digo ale ka opération kɛra kunun alhamdulilayi
a kɛra ka ɲɛ an bɛ ala fo ka ala tanu. Ale tɔgɔ Modi Diko ka bɔ Balabugu. Ko in y'an sɔrɔ le 11 manifestation in de la Badalabugu Diko ka misirida yɔrɔ la. Ani n terikɛ de kun don tɔgɔ Burama Balo. An bɛ pharmacie na an bɛ taa fura ɲini de la. K'an so ye pharmacie yɛrɛ da la bali y'an sɔrɔ. Parce que an bɛ ka na dɔrɔn an bɔra Carrefour de fɛ ka don. Jan da ka pick-up de binnen bɛ dingɛ kɔnɔ. Kisɛ kɔni ye ne sɔrɔ ne ka hadamadenya la. Kisɛ ye ne sɔrɔ kuma la fɔ cogo don. An bɛna kɛ ɲini mɔgɔw fɛ. Kuma kɔni bali ye ne sɔrɔ ne ka cɛya ne kɔkili gauche de la. La femme. Kɔkili ye filɛ droite à gauche. Mais a ye kɔkili gauche in a y'o de sɔrɔ. O kɔni a y'o ci fo k'o perdi. O kɔni opération dɔw fɛn kɛra o taara k'o bɔ kɔnɔ. Perdi la peau. Ouais, ne ka mariage yɛrɛ kun kan ka kɛ a date yɛrɛ bɛɛ kun fixera k'a bila peau. A kun fɔra ni mariage kun bɛ kɛ ni seliba tɛmɛna ni ala y'o yira n na sini kɛnɛya. O dɔgɔkun filanan ne ni n dɔgɔnin ale yɛrɛ kun bɛ tunga la Abidjan o nana. Ne n'o fila de ka mariage kun kan ka kɛ. Ala kɛ ni ala ye ne sɔrɔ. N bɛ ɲɛw de f'i ye n bɛ taa minɛ ko bi alhamdulilayi an bɛ ala fo k'ala barika da. Bon ne tɔgɔ ye Baba Sanjaku Sangare. Bon marifa bale ye ne sɔrɔ le 11 manifestation senfɛ Sogonikɔ au niveau du tournant an kɔni jɔlen don bon parce que y'a sɔrɔ kelen don ka siran, y'a sɔrɔ désobéissance civile bɛ yen bon mɔgɔw kun bɔlen don fan bɛɛ an kɔni jɔlen don mais policiers y'u to gazi ci la parce que u ni mɔgɔw mɛnna fɛn ni gazi ci ni fɛnw na mais u y'u to la u ye marifa u balila ka marifa bali ci mɔgɔw la. Bon bali kɔnɔ ne sɔrɔ n senna bon o ni mɔgɔ caman wɛrɛ kun bɛ yɔrɔ na bali mɔgɔ caman min sɔrɔ. Bon ne taara maternité la bali ne sɔrɔ ne senna yan nɔ directement ne kɔni taara maternité la mais a don docteur kun y'u ban k'u tɛ maga anw si la. Bon a ye ne lawuli ka taa ne ye salle dɔ kɔnɔ banabagatɔ yɛrɛ kun dɛnnen bɔ ko ni 20 000 fara bɛ ne bolo k'ale b'a kɛ. A kɔni ne sen kala o la a ma papier foyi a kɔni taara fura ni fɛnw ta ka ne sen kala o la. Bon après an tilara u y'a de papier dɔrɔn di ne ma don ka bɔ maternité la. Bon bi ne bɛ ala fo k'a barika da peut-être bi kɔni ne kɔni ta ka fisa mais nin kɔni den kɔni a taara siraba de kan u tagara ka taa masi de la polisiw yɛrɛ de ka mobili yɛrɛla sen kan don tɔgɔ la u nana n wele ko polisiw ka mobili yɛrɛla sen kan n ko Alahu akibaru n'a fɔra ko polisiw yɛrɛ de ye lakanabagaw ye olu ka taa i den sen ka yɛlɛ ka tɛmɛ k'a ko foyi ma kɛ. N ko ɲɛ t'a di ala ma. N ko ni ko ye jɔn sɔrɔ i b'a ta k'a di ala de ma parce que ala doni a man girin. A don tɔgɔ la an tagara dɔgɔtɔrɔso la o ma sɔn ka magu la ko an ka taga Musabugu la u ye papier d'an kan k'an ka taa n'a ye. K'an ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso t'a don a se kun tɛ n ye. N kɔni hakilina nana n bila yɔrɔ min na n taara n'a ye faransiw fɛ u y'a kari yɔrɔ fila a gɛlɛnkala kari yɔrɔ fila. An tagara faransiw fɛ ka taa tugu ka na bila n bolo so kɔnɔ tile 40 a dalen bɛ n bolo so kɔnɔ. N kɔni se tɛ n ye dabali tɛ n ye. Tile 15 kɔnɔna na a bɛ n bolo so kɔnɔ n ko n t'a to ala ma. Sababu fɔ Alijinɛ Siribe ka mɔgɔw u tora ɲininkali la u nana don n kan ko pour que maternité ye dɔgɔtɔrɔso la n ko don min a bɛ kɛ min se bɛ n ye n taara n'a ye o de la ka taa kɛ ni n kun don dɔgɔtɔrɔso la n'a se t'i ye n malo b'a da fɛ. N k'a fɔra sen de karila kari yɔrɔ fila n ko n kɔni ko n ye n ta to ala ma n ko n taara faransiw fɛ ka taa tugu o ni sisan cɛ a dalen bɛ n bolo se tɛ n ye dabali tɛ n kɔni ye n ta to ala ma. N'i ye mɔgɔ den degun k'a fɔ a ɲɔgɔnna de b'i bolo k'a kɛ komi i ye sɛ de tan ka tɛmɛ olu dun de ye lakanabagaw ye aw de kan ka mɔgɔw lakana a kan ka mɔgɔw ɲin kisi n'aw yɛrɛ de taara nin kɛ an den na. N ko n ye n ta to ala ma ala doni o man girin dɛmɛ min bɛ ala bolo ala de bɛ mɔgɔ dɛmɛ fanga tɛ mɔgɔ si la fanga bɛ ala de la halisa n ye ala kelen min fɔ n bɛ ala de kɔ ani mɔgɔ min sera ka dɛmɛ k'i ye bisa birila ala kama kira kama. Kɛrɛfɛ fo mɔgɔw ka faamuya de banabagatɔw yɛrɛ de ka collectif don ani banabagatɔ somɔgɔw ne min yɛrɛ filɛ nin ye ne ye président ye ne yɛrɛ ba denmuso fɔlɔ den bali donn'o de épaule la ka bɔ yɔrɔ dɔ in fɛ muso wolo dɔgɔnin o tora la o de la ne yɛrɛ ye cɛsiri min ni wuli ka jɔ min kɛ banabagatɔ yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ jɛra ka ne ta ka ne kɛ président ye
Mo badala bu menaso. Ne baram na bale ne soro ne rama bakalama ale mama ngamela. Ne be gata ne be muto ga ne be gata. Me muto ko fe. Ni mbolo mo ngam famna. Ma soro nyingine no. Jeli kalama me ga bona. No muto tigi ma ne jigi ne jigi ne dakara fe. No wa fere ga pompe wuli. Pompe na ta utara na ga tambla gabro turela. Utaka shonga frage. Koni war ma sara ko fralle tege. Mo nana pour le waru sara. Wu makaran la ga frage. Bi woni ngala la o shandon me fem me gan sege albi poshin men kare lore be gan sege gono ya oro poshin flen na je poshin ga daga gele a war bo ga jene ga mo yere kan fa ne be ga de ni dugun sugu do u ma yere bo opera danu no sumana ulu sumana sisa no poshi do riba kere la poshi a daga gele setani ko sebeti ambulu war bana poshi soro limanu amba kelengelen sa kema wolonfila ni bishigi don dɔ la wari tɛ k'an bolo o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ ala ka lajara biro mais tiɲɛ yɛrɛ la ni kɔni o bɛ ka ne sɛgɛn bi an taara dɔgɔtɔrɔso la siribe ninnu nana ne ko mɔgɔ dɔ bɛ ka dɛmɛ k'u bɛna furakɛ an taara l'examen la olu y'a yira n na ko posi tɛ se ka bɔ ko fo 6 mois furakɛli ma ban ko opération tɔ kelen kan ka kɛ 6 mois kalo 6 u y'an bila fɔlɔ n'o de alhamdulillah ne tɔgɔ Samu Balo le 11 juillet andara ortem la andara ortem kata amalfete kata ortem konna la andara kuru konna la bon mogo be ka yele ne ba mogo la diga molu sa ortem molu sanve on na la ko ngana radio kibe me keleta la wo etala mangata la ngana yoro mine nga kana fo ci tian molu nu be an tawde fon an tawde do ay bo ga sa yo molu sanve police bo gen go chay iru dasra la ngu mangate police ba ga mangay fengu dasra la an nana ngaw rek la barangu mangamake donc amu ko ne ba mo dirigi be marfa tinela marfa bora jama be anga côté marfa tigi ba marfa tinela police ko côté dere bali ci ne ko na dolan ko ka bo aboto no refleni adona ya ka boya kan te ko fraka bo donc am nana gawre direla an le gawre direla emsen mo ko taraka ne foyi Maroko ni madame se katu su tarane foyi donc o ko anga frason siribe na ko anga frason ko o ka tu anga frason gouvernement ba besa kulu bo kele de la bo fra ko ne sana ma frasa kanu do so kono mbole do so kono na le su don fon be ko so ne rabu war besara ango ne dona do fo ka bo do so kono ma frasa abe bora oluda a fembe san bi ko alhamdulillah. Avant sa démission de la tête du pays, Ibrahim Boubacar Keïta avait décidé de mettre en place un fonds d'indemnisation des victimes des manifestations du 10, 11 et 12 juillet 2020. Il avait aussi demandé de diligenter une enquête crédible et minutieuse pour situer toutes les responsabilités des tueries et ainsi que des atteintes aux différents biens. Il semble que le procureur Kassobé dit que les enquêtes allaient être menées. On espère qu'elles vont être menées de manière indépendante et de manière complète et que toutes les responsabilités seront situées parce que c'est quand même pas possible, c'est même pas compréhensible que autant un cas on pourrait l'expliquer un petit peu par la nécessité de self-défense, autant de l'autre côté, franchement, je vois difficilement comment est-ce qu'on pourrait justifier le fait que une force antiterroriste rentre dans les domiciles, rentre dans une mosquée, rentre dans une rue où des gens manifestaient a priori à main nue. Donc il n'y avait pas de violence de leur part. Donc c'est un usage excessif. Ça c'est clair. La lutte du M5 RFP venait d'être parachevée par le Comité national pour le salut du peuple CNSP le 18 août 2020, après des manifestations mouvementées réclamant la démission de Ibeka. Nous pouvons dire sans hésiter que c'est à partir des tueries des 10, 11 et 12 juillet, au cours desquelles la force antiterroriste Forsat a tiré sur des manifestants aux mains nues, y compris devant la mosquée de l'imam Mahmoud Diko, que le système Ibeka a perdu le pouvoir. C'est en ce moment-là qu'on a compris qu'il était paniqué, débousselé, eucelé, et qu'il n'avait plus d'autre choix que d'attendre sa fin tragique. C'est ainsi que plusieurs militants
comme Basila, Bama Traoré et beaucoup d'autres ont été froidement assassinés par le régime qui pensait ainsi briser l'ardeur combative du peuple. C'était son dernier barreau d'honneur. Hélas, les Maliens sont restés debout. Mais là, rien n'est fait. Il nous faut un nouveau Mali. Vraiment un nouveau. Nous avons lutté pendant 7 ans. Nous avons livré des batailles. Nous avons perdu certaines. Mais la guerre contre le régime Ibeka, nous pouvons dire aujourd'hui sans se tromper, nous l'avons gagnée. Mais nous gagnerons définitivement cette guerre lorsqu'une bonne gouvernance sera restaurée dans notre pays, lorsque la démocratie sera restaurée, lorsque l'intégrité du Mali sera restaurée, lorsque les conflits intercommunautaires disparaîtront, lorsque la concorde et l'unité nationale reviendront comme cela a toujours été le cas.